mulk لا شريك لك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد إن الحمد والنعمة والنعمة لك والملك لك والملك لا شريك لك لا شريك لك الحمد لله كي يفهم آمين ala ka yafa ne ni aw ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma jamana fan bɛɛ آمين an dini ninnu ala k'u sabati آمين ala ka barika d'u la آمين den lajarabi bi denbatigi minnu ka duniya fantan ani naani ala ka nɔgɔya آمين an bɛna dugawu minnu kɛ an bɛna bato minnu kɛ ala ka bɛɛ lajɛlen minɛ آمين yalaw yarabi ala k'an sɔn sabali la آمين hali ni mɔgɔ y'a sen tɛra an sen kan n'an sen ta dɛ yɔrɔnin kelen ka baara ka tiɲɛ a bɛ sɔrɔ yɔrɔnin kelen miniti kelen subhanallah ala k'an kisi آمين sɔrɔ jama in na a bɛɛ bɛ yen dɛ dɔw yɛrɛ b'u bolo bi la k'i ɲɔni a fɔ a tigi ma ko subhanallah o fɔ a ye a bɛ maloya a fɔ subhanallah سبحان kana sɔn i ni mɔgɔ ka se ɲɔgɔn ma kana kɛlɛ kɛ kana kuma jugu fɔ an k'an jija o yɔrɔ la labayik allahumma labayik لبيك لا إله إلا لبيك labayik la